Aw ni sɛnɛ aw ka kɛnɛ mandi kan. Ni ni an sigilen ye kɛnɛ kan, n bɛna ka na kunnafoni minnu k'olu latɛmɛ, ka olu dalaminɛ bamanankan na. Senegalikaw olu fɛ yen, ni o ye Senghor ye, tuma min na ni fédération a fara ɲɔgɔn kan ko kumaw ni olu bɛ ka fɔ ka bɛn ni san 1959, o wagati ye, an bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ Senghor a ye fɛn min fɔ a don kama Mali ani Senegal ka jɛɲɔgɔnya kan. An bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔ lamɛn o ko kun kan. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine des territoires antifédéralistes. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kɔnɔna na, kɔniyali min bɛ tali kɛ dugukolow la, dugukolo minnu ni o bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛlɛli kofɔ. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine de la Guinée. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kan, kɔniyali min bɛ ta ka ɲɛsin Laginɛ ma. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine des autres États d'Afrique noire. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kan, kɔniyali min bɛ ɲɛsin farafin jamana tɔw ma. Notre indépendance ne doit pas se construire dans la haine du Maghreb. An ka yɛrɛma hɔrɔnya man kan ka jɔ kɔniyali kan, kɔniyali min bɛ taa ka ɲɛsin farafinna a kɔkɔduguyan fanfɛ bolo ani a kɔrɔyan fanfɛ bolo furancɛ ma, n'an ko ma ko Maghreb. Pourquoi ne pas vous le dire? Notre indépendance ne se construira pas dans la haine de la France. A nafa ka bon o ka fɔ aw ye, an ka yɛrɛma hɔrɔnya tɛna jɔ kɔniyali kɔnɔna na ka ɲɛsin Faransi ma. Il faut O de la, min wajibiyalen don, travailler à notre indépendance nationale, mais notre indépendance nationale n'est qu'une pierre dans l'édification de la civilisation de l'universel. Fo an ka baara kɛ walisa an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Wa an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya, o ye gabakurun kelen de ye min bɛ tali kɛ diɲɛ somɔgɔya jɔli la. Que nous le voulions ou non, A diyara an ye o, a ma diya an ye o, nous ne pouvons pas être séparés des autres continents. an tɛ se ka fara ka bɔ gun tɔw la. Nous ne pouvons pas être séparés des autres races. An tɛ se ka fara ka bɔ siya tɔw la. Mais comme je vous le disais à la fin de mon rapport, I n'a fɔ ne ka fɛsɛfɛsɛli kuma o labanyɔrɔ la, n tun bɛ k'a fɔ aw ɲɛna cogo min na, pour contribuer à la civilisation de l'universel, walisa ka se ka an jɔyɔrɔ k'o fa diɲɛ somɔgɔya jɔli la, pour faire une confédération solide et humaine avec la France, walisa ka fara ɲɔgɔn kan kulu barikama jɔnjɔn jɔlenw ka o sɔrɔ ni Faransi ye, pour bâtir la nouvelle civilisation, pour opérer la troisième révolution mondiale qui sera morale, walisa somɔgɔya kuran ka o jɔ, walisa ka jɛ ka baara kɛ ka a ɲɛsin yɛlɛmaliba sabanan ma diɲɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ danbe la, il faut que nous ayons l'orgueil de notre patrimoine culturel. fo jateminɛ de ka kɛ min bɛ tali kɛ nafolomafɛn minnu bɛ an bolo lɔnniko nasira fɛ. Il faut que nous soyons persuadés Fo a ka jɛya an ma que nous, négro-africains, ko an minnu ye farafinna farafinw ye, nous avons à dire une parole que personne d'autre ne peut dire. ko an bɛ se ka kuma fɔ, kuma min ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o ɲɔgɔnna fɔ. Nous avons à donner au monde un message qu'aucun autre peuple ne peut donner. An bɛ se ka cikan lase diɲɛ ma, cikan min ni siya wɛrɛ tɛ se ka o lase. Il faut se persuader que nous sommes nécessaires au monde, que nous sommes aujourd'hui le levain du monde au 19e siècle, au 20e siècle. Fo a ka jɛya an ma de ko anw de ye diɲɛ a la bonyalan ye, ka bɛn ni fagarɔkɛ 19nan ye, ni o ye san 100 100 sigiyɔrɔma 19nan ye, fagarɔkɛ 20nan, ni o ye san 100 120nan ye. Camarades, Taamaɲɔgɔnw, je vous demande de vous mobiliser tous. n b'a ɲini aw fɛ, aw bɛɛ ka wuli k'aw jɔ. Il n'y a pas de leadership entre les territoires et il n'y a pas de leadership entre les territoires. Et je veux ici Ɲɛmɔgɔya ko tɛ farafinya jɔyɔrɔ kow la, ani ɲɛmɔgɔya ko tɛ fɛnɛ dugukolow sigiyɔrɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ, sigiyɔrɔ minnu ni olu kofɔlen don. En tant que Sénégalais, K'a sɔrɔ n ye Senegalika ye, répondre à certains pessimistes, à certains mauvais conseils que nous disent: ka jaabili kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma, mɔgɔ minnu ni olu tɛ miiri ɲuman na, ani ladiliba jugu dɔw la: Ah, le Sénégal, vous êtes foutus. Aa, Senegalikaw, aw ta de tiɲɛna, aw makoden sara. Ah, vous vous êtes laissé berner par le Soudan, mais non. A ye aw yɛrɛ to Sudan bolo, Sudan ka aw latiɲɛ ka aw mako sa. Ayi dɛ. Très consciemment, Bɔ kɛlen an yɛrɛ kala ma k'a fɔ a cogo la, nous avons refusé de prendre la présidence du gouvernement. Nous avons pensé que pour le Mali, an banna de ka fanga ɲɛmɔgɔya ka o ta. A tɛ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ tun bɛ an kɔnɔ Mali ma. il fallait que ce fût un Soudanais, il fallait que ce fût Modibo Keïta. Wajibi kun don a kun ka kɛ Sudanka dɔ ye, wajibi de kun don a kun ka kɛ Modibo Keyita ye. c'était à recommencer, nous recommencerions et Modibo Keïta ne nous a pas déçus. N'a sɔrɔ an tun kan ka segin kow kan, an bɛ segin kow kan abada. Modibo Keyita ma an jigi tigɛ. Et nous disons, nous, Sénégal, Nka anw b'a fɔ, anw Senegal, nous, Sénégal, anw Senegal, si c'est ça être du fait que de travailler à la construction de Mali, ni o de don, an n'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara kɛ walisa Mali ka jɔ, si ça être du fait que de réaliser l'unité africaine, an n'an seko bɛɛ fana kɛ walisa Farafinna ka kelenya, u ka sabati, si c'est ça être du fait que de prendre un de nos meilleurs militants, sinon le meilleur, et le mettre à la tête du Mali, wa min ye tɔnko fana, o ta fanfɛla ye, an n'an seko bɛɛ kɛ tɔnden ɲuman, tɔnden jolen, ka o ɲɛnatɔmɔ, wa o tɔnden min ɲɛnatɔmɔna, o de ɲɔgɔn tɛ, o bilara Mali kun na. Je dis s'il fallait recommencer, nous recommencerions. À bon entendeur, salut. Wa n y'a fɔ ten de, n ko n'an kun kan ka segin a kan, an be segin a kan. Ni tulo bɛ min fɛ ka nin mɛn, o tigi k'o mɛn. Camarades, Taamaɲɔgɔnw, ah, camarades, vous applaudissez. N taamaɲɔgɔnw, aw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ. Je veux surtout que vous agissiez. Nka n bɛ min fɛ jɔnjɔn na, o de ye aw ka wuli k'aw jɔ ka ko kɛ. Il faut considérer que dès aujourd'hui, Fo aw k'a jate minɛ de ko k'a daminɛ bi la, vous avez créé l'ordre de chevalerie du Mali. aw ye cogoya de sigi sen kan min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ tagabolo la. Vous êtes tous des légionnaires. Aw bɛɛ lajɛlen kɛra kɛlɛkɛcɛw ye. Chacun doit sacrifier ses intérêts propres, Bɛɛ kelen kelen ka kan sa yɛrɛ nafakow k'o ye, ko u to yen, fɛn fɛn ye yɛrɛ nafa ɲini kow ye, k'olu bila kɛrɛfɛ, ses intérêts de famille, ses intérêts d'État. Nous devons son orgueil, dugukolokow, kafokow, ka olu bila kɛrɛfɛ, yɛrɛ bonyakow, k'olu bila kɛrɛfɛ, sa dignité même, sa dignité individuelle pour promouvoir la dignité africaine. Hali hɔrɔnya yɛrɛ, ko yɛrɛkunnin ka hɔrɔnya, ka o bila kɛrɛfɛ, walisa min ye Farafinna ka hɔrɔnya ye, o bɛ se ka yiriwa cogo min na. Camarades, à partir d'aujourd'hui, Taamaɲɔgɔnw, k'a daminɛ bi la, au premier jour de l'an 1, don fɔlɔfɔlɔ san fɔlɔ kɔnɔna na, vous êtes tous des légionnaires du Mali. aw bɛɛ lajɛlen kɛra Mali makaranbagaw, o kɛlɛkɛcɛw ye. Faites le serment que vous ne trahirez jamais le Mali A ye aw kali ka aw siɲɛ ka aw tɛna Mali janfa abada. et dites: je le jure. A y'a fɔ k'a fɔ ko n ye n kalo kan, n ye n kalo kan. Hatɛ, nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. Nin ye seereya kumaw ye, seereya kuma minnu ni an nana ka na minnu sɔrɔ Sɛngɔr la. A ye Sɛngɔr y'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko u ma jiginna yɔrɔ fosi sɔrɔ Modibo Keyita la, wa tɔnden ɲuman don. Foyi tɛ yen k'a fɔ ko min fara juguman na Mali kun kan nin don kama, ko min fara juguman na nin don kama Modibo Keyita a kun kan. Sɛngɔr yɛrɛ da y'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ seginni ka kan ka kɛ a kan tuguni, k'u ka ɲɛnatɔmɔni, mɔgɔ ɲɛnatɔmɔni, ko o bɛ bɛn Modibo Keyita de ma. Nin b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko Modibo Keyita ɲɛmɔgɔya la an ka jamana kɔnɔ, a y'a seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ye, a y'a seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ Farafinna ye. Nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. Kuma buru la, Abubakar Kamara numéro 1 ka baro in lase aw ma. Sababu ɲuman baara bokom jagokɛla don, a bɛ an fɛ Bamako yan. An ce aw ka kulumajɔ la. Tile hɛrɛ ko di an bɛɛ lajɛlen ma. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.